du comité interministériel de lutte contre les... Kabini Sénégal jamana kuntigi Macky Sall k'a tɛ kɛ cɛbo ye jamana mun bɛ tun bɛ a makɔnɔ walasa ka dɔ sugandi a ka farankan politiki tɔn Benno Bokk Yakaar cɛboya la san 2024 jamana kuntigi kalata la bawo farankan politiki tɔn mɔgɔw yɛrɛ de tun y'a jira k'a ka dɔ sugandi u cɛ la sisan Macky Sall y'a ka marajɛkulu ɲɛma Amadu Ba de sugandi kunun kari a n'a ka farankan politiki tɔn mɔgɔw ka ɲɔgɔn ye senfɛ Palais de la République la mɔgɔ caman tun bɛ cɛboya in ɲini i n'a fɔ Macky Sall masurunya mɔgɔ do Abdoulaye Daouda Diallo Ali Ngouille Ndiaye Sénégalais ka ministre Amadou Ba sugandilen kɔfɛ jamana kuntigi Macky Sall y'a jira k'a jigi b'a kan u ka cɛbo bɛna kɛ Sénégal jamana kuntigi kura ye san 2024 la jamana kuntigi kalata senfɛ ko bari jamana fanba bɛ u ka farankan politiki tɔn Benno Bokk Yakaar de bolo o kama a y'a ɲini a ka farankan politiki tɔn mɔgɔw fɛ u ka to ɲɔgɔn fɛ halisa walasa u ka se ka se sɔrɔ kalataw la nka Amadou Ba sugandilen kɔfɛ Ali Ngouille Ndiaye Sénégalais ka ministre ko n'i y'a jira k'a sen tɛ marajɛkulu la tuguni ka d'a kan a ma sugandi Macky Sall fɛ a b'a fɛ ka kɛ cɛbo ye a dan ma ani mɔgɔ caman fana y'a jira Macky Sall farankan politiki tɔn in kɔnɔ k'u bɛ kɛ cɛbo ye san 2024 jamana kuntigi kalata in na Macky Sall kɔni y'a jira kunu ko Amadou Ba kelen pewu de y'u ka cɛbo ye a jirala fana ko don nataw la Amadou Ba bɛna bɔ marajɛkulu ɲɛmaya la ka labɛnw kɛ kalo 6 minnu tora u ni jamana kuntigi kalata cɛ Nama Jara Dakar VOA Bambara. Ministre secrétaire général de la présidence de la République, monsieur Massamba Ba, c'est à vous, monsieur.